Moro ah ina so kama marhaba ga kun da mun ne ma bi galabu show oh wai dani galabu show Daniel Damle tonton Dani galabu show ya soro galabu ko ya soro manfu jokolo Daniel Damle ko galabu show o tu ye ko dala la baba ko ya la galabu deja galabu deja ala ga nguna ja ala ga so nyuma ko de aminga gene basdala on tora site boni haba alhamdulillah amba dogo ko kifo somo be ga kene tara ba ngono go ko kifo uka kene ay alhamdulillah basitana je merci suzo ko mbanga ani fenja mambenga ala barkala ambe kabalo bana ambe kabalo me ko mo de fana mbiri mo an son tawlu de ko warbedu nyangana mo na ma fengo komne ngoni ere ko te ko duma mandi mamina ki ci sigi komne yana awo wa kada una samme an filade ko duma ga dawna de aka cinquantenaire yoroni mbe boskir cinquantenaire de cinquantenaire ni million chama baduna mina ga tro anga sabara sirila ni genga boy ka dairi meche boskir cinquantenaire akara nyama mboro de ani fengulu mara yoro Nyave jibu dombalo la sango ora nogole bossi zafona gen musée de cinquantenaire boske teblene musée de cinquantenaire alaga gunaja alaga sawjmana alaga jabana so alaga jabana kiki alaga jabana awa dejugo munumbe alaga angisi utoroma bro alaga ambe kunaja nego karafe bi abe mami mbolo e batoma kane aledo jetigi matigi anga foka wali mando réalisation na atete au féminin awa tabli touré mi avocado ice renouveau au milieu du terrain ice renouveau au milieu du terrain non mais là assuré gafu assuré ice renouveau femme ça vaut mieux que quelqu'un là al chaw chirawo mais oui jamuyewu da jila ile no kuma ke odi be balane na me ka akera o ma bala ko be na invité ma iga invitation déclinée parce que ma do fait mi benye I don't know ijigira na ga so jigira ko ba bi ne da balba uga président ko kala bina bo renouveau masculin ko ga tam so ga rola no ngo afongo coup d'état ga préparer ne ga président awo kala bitay no entraîneur ke coach coach ya wafika no na trabi ki garju wafika nge Manchester United no na manya tako abe jeni garju yadi wala jagaru fo met lo bala re ubina jombla no la bona kunklobe Isa Kaba ube itu fadigage donc kunklobe olula bona petit coordinateur ni awo me fadiga to fadigage donc kunklobe olu de tokolo da ko fadiga ni Isa Kaba bon est-ce que quelque part ne refana tenga candidat fana fo troisième personne Madu Sugubake tiens au vraiment qui entraîneur joueur au bébé keo capitaine entraîneur joueur merci mon frère mais qu'on a proposition parce que Isa souvent allez globe trotter de aller voyager donc ni dolati benana ga voyager sizano aka système digit na se ga appliquer Fadiga do bon Fadiga est trop préoccupé il coordonne en train de coordonner mafia bon appétit coordonner télévision sana ile coordonner bon ya ko chama coordonner quoi bon ni coordination ni anga mati turaga benza même de coordonner no tiens là bon Madou Sukuba no c'est la nuit seulement c'est la nuit le programme songulu jare parce que souffle barado maman son imprimerie jare souffle barado fajiri kumakacha alaga amin ya rabbi amin Boubacar Jara bad mi amba foka wali mana kaka muro abet gati pa jere no joueur nu dajila wala ko do ballon da ki kontro mo boka ina takale no tantu ka ballon faga me mu folo ballon tan ni sigle me micro la nkashira de fo me sigi o gabi 50 nu wati ballon 1950 ballon ni ballon ma bi ite ballon yi nyela blene jamanu ko geba dimso ngateli albe ga ngolo si bro man tora siti la ko wasitena marhabani gafure gado ka fo ale bi mi ekwate ambe do ka ala ka jidi ke lafiya la mi kado gafure ni kwate mangene ale mangene mona gafure ala ka no yake bada jidi ko ke lafiya la mona yusu ambe fulini tanu nyashi re mawli ka jola nye dongodo
alna ya sura yere ci ke ko nyumani foli kaka la ngere fana te magwanye foli ni tanu ni barkada temene ko ambe sufla masa barkada jabaru wahidu ale miye bidon jira auna ama ika do finin kaye ama wabwaye nyoma susu ama nyenyembo sufla masa ka barkada ka sabuke oye jabaru wahidu amba atanuka barkada ninga wari nyman do sangani wati arasulu be barkada ka tuwalela nema ni kisi ba ala ko jidaka ama so sebe korofo ulu yere sarata ambulu koi mana minyi ka do foli ni tanu ni barkada temene ko do de ba ambulu sangani wati so ante singante nyina alibi ala ko bulu kansi uje ankoro abana koro bachi ka jiri ke lafiya la ala ko kisi bana koro ma minu mbe chienso bada dali ala ka no nanga bamba to bela jilenye kanu ba jama foku barkada faso ko nani faso ko ka kulu ye flyinga be barakele kono kise fle ba jama ni lame ba jama ko beka bismillah kuna foni keneka anya fasili sebe on sugandi o kelengele ko ni tarao ni ala ka jew na ku garjige lo nyegele joko nyuma ni nyuma da ko nyuma ala ko no ye ka ala se ko nyuma no ya anyeru ye ka maben ka chere shuwa ko latigini ni ga shujuru tigudo ala ka no ya ufana ye amina mana bismillah daga le bela jilenye mo to ngoro bena fana ndesani moro ne ko mi kum blodi mo parce que bi ibe verdure de là verdure oui nema ça c'est la nature c'est la nature voilà bon aflana fana mi baga ne to afrika ke sotrama fana ko ouais c'est possible c'est que sotrama bo jema fana be mun ko fossa bonheur non c'est vrai bonheur jusque dans la tombe Sergei ayo ne bo fode l'insul astaghfirullah yuzu jama ya foto mi heredo alaga hero chaya bingere here alaga hero chaya bana minye here asana tandu mata korone klebi ni bani kenyaga alaka shuru jamana ingazade do te dokera kui kwanga na damba dako fo nga dokera jajiri pasala bismillah ambe kuna funita madam nani ikado nouvelle horizon ni nyadam nandale aywa minye jamana nyema e franje fanga manyema colonel Asimu Goita kaye bismillah mene ikado kuluba ani fereton mona kaye lu bismillah kuluba aywa minye ikado kafo ko jekulu minumbe no luko ku ka faranyonga kulu ka asabu adabo kunye ikado anga franje fanga ke ko nyuma ana ikado akunje ko nyuma msega ke aywa ko okulu no ka faranyonga kulu be o ya jira kafo kulu ku sentina do anga siga kumala mime wele ko assise nationale de la refondation aywa ku be o josengele ngangwe okulu mini o ikado ko membre du cadre d'échange o jole do ka josenga ali bi kona yusu kibai kafo kadro nyine ni kadara kono mi mbato bela jelebi do ko kele dakele fe gabo dakele fe e kado be sendo ko la ko kada o ka ko minyi kado jamana nyema e franje fanga ma nyema adola abeka mo bela jele wele ku haju nyine mi mbesi ka kuma ko fo namna taski o kenaka assise nationale de la refondation ANR yusu kibaye ka fo ko ikado hakili na falen valeu ka bi ko taka kanyeshi mauma no ye fereton tigila mawye haka ja jamana la halabe chugomina min yella kana ko nasira ye adamaden reta bulu ni politiki bunaku o fana be chugomina aba franje fanga ma nyema no colonel Asimu Goita ye ko ayesi ga kuma ani kado hakili na falen valeu ayo sigiroma ani fereton tigila maw ni nyonche politiki keba anulu ye nyonye o fe mi kado ko ayu wele kata muma haka ja beka do dakele fe ka bo dakele fe jekulu mimbe ikado kafo ko Alliance pour la démocratie ikado ani ikado au Mali Parti africain pour la solidarité no adema PSIJ ale koni kwa kafo uluye ajirasa kafo ko minye manyema ye ko ulu koni mbe fe minfo ku ba deme transition e ko tabulu la haka jekulu werebe no ye franyonga kulu ye ikado bebi nyonsoro mingono kulu chama nyonsoro mingono ikado ko mouvement de 5 juin M5 RFP olu fana danganera ka fo ku be franje fanga deme asiga kunje chugo mina kuna yusu ko ambe siga na kado ka fo jekulu bala me no jekulu bay M5RF jekulu ye ko olu kama nyama ya kumejo mbulo o de buba kamara ye buba kamara tara buba karamu ko sake buba karamu ko tarawre ale ye kado franje fanga aya amanyema hakilla tigani kuma ye ka jira ka fo kulu ko nawuli ka joke chugo bela malidew misega bekele makado dakele fe ka bo dakele fe chugo mina to
kɔrɔ ko ni kɔnɔ ko ka bɔ an cɛ ko y'olu ka hakilina belebele olu b'u cɛsiri o baara la walasa an bɛɛ bɛ se ka taa kɛnɛ kan n'an k'o ma ko assise nationale k'a dɔn k'a fɔ de la refondation fɛn min ye k'a dɔn ko président n'o ye maa ɲɛmaa ye alliance citoyenne ani k'a dɔn k'a fɔ pour la république démocratique ale k'a dɔn Umaru Ibrahim Touré ye ale fana y'a prépare latigɛ k'a fɔ ko kumana k'olu bɛ fɛn min fɔ k'olu tɛ i k'a dɔn fanga sinamatɔn ye k'olu ka jɔsen ye fɛn min ye olu kɔni ta ye ko olu kɔni kumana u sen b'a a la olu sen bɛna don sigi ka kuma in kɔnɔna la n'o ye refondation assise in ye fɛn min ye k'a dɔn jɛkulu wɛrɛ ye n'o fana ye faraɲɔgɔnkakulu ye o maa ɲɛmaaw olu fana ko kofɔb maaw o maa ɲɛmaa docteur Abdoulaye Amadou Sy ale fana ye k'a dɔn danganiya di ko kofɔb ko olu fana na i k'a dɔn dɛmɛdonɲɔgɔnya kɛ furanjɛ fanga la cogo min na i k'a dɔn min ye furanjɛ fanga in ye a bɛ se ka kuncɛ a baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ayiwa min bɛ sen fɛ fɛn min ye sɛbɛn ye k'o bɛna kɛ sa ni k'o di o sɛbɛn min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn hakilina falenfalen o tigilamaaw kan o sɛbɛn bɛna fasiri ni k'o di o sɛbɛn min bɛna di a bɛna di maa ɲɛmaaw ma fɛn min a dira maa ɲɛmaaw ma sa kɛ ka bɛn ni kunbɛn min n'o kɛra jumadon novembre kalo tile 19 2021 san na furanjɛ fanga maa ɲɛmaa a ye laɲini min kɛ a y'a jira bɛɛ lajɛlen na ko bɛɛ ka jateminɛ kɛ waati taabolow kan o kumana an k'a lajɛ ka jamana yɛrɛ lajɛ k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ ko o bɛ fɛn min kofɔ o bɛ an bɛɛ ka kelenya an ka fara ɲɔgɔn kan k'o b'o de wajibi a b'o de wajibi an kan wa a b'o de kofɔ o de ɲɛci b'an ye bi o ye furanjɛ fanga maa ɲɛmaa ka kuma ye a n'a ka kilina ye ayiwa ko fɛn min ye k'a dɔn nin ko ye sa fɛn min ye k'a dɔn jamana yɛrɛ jamana ɲɛmaa ka taabolo ye a ye laɲini kɛ ninnu fɛ k'u sen dɔ sigi ka kuma in na minnu murusilen don a ko ma k'u kana fara tɔw kan an ka sigi ka kuma an ka fɛɛrɛ kɛ an ka bɔda sɔrɔ ko jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ye fɛɛrɛtɔnw ye ani faraɲɔgɔnkakulu wɛrɛw fo ka taa se i k'a dɔn kuluba minnu kɛlen don i k'a dɔn kuluba kelen fana ye ko olu bɛɛ lajɛlen n'i y'a ye a b'u wele ka hakilinaw falen u ni ɲɔgɔn cɛ ani fɛɛrɛtɔn tigilamaaw kelen kelenw na k'a kun ye i k'a dɔn furanjɛ fanga a bɛ se ka kɛ ka kuncɛ cogo min na an ka taa i k'a dɔn an aju siraw fɛ ko o min filɛ ko maa ɲɛmaa n'o ye transition maa ɲɛmaa ye a y'a jira ni jɛkulu maaw la ayiwa k'u k'a lajɛ u ka kɔrɔlen fili minnu tɛmɛna kɔrɔlen u k'u banba o kan dɛ ka minɛni kɛ o ma ka misali ta o kan an ka siniɲɛsigi baara kɛ k'u kana ɲina o kɔ u k'o lajɛ a y'o ɲini kulu ye maa ɲɛmaaw fɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye ko délégation min bɛ cadre d'échange tɔgɔ la Yusufu Jawara ale ye président fana ye yɛlɛma i k'a dɔn parti yɛlɛma tɔgɔ la ko changement a y'a prépare latigɛ ko min ye i k'a dɔn olu tɛ fanga sinamatɔnw ye nka olu tɛna u k'a disi da furanjɛ fanga la fana nka bo ye fɛn min fɔ an bɛɛ haju ye i k'a dɔn k'a fɔ a kɛ ko ɲuman ye kulukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen hakilina ye ba tigɛ ko ɲuman ye kɔma tigɛli mali kan tɛ Yusu o kumana ko fɛn min ye i k'a dɔn ko transition bɛ se ka kuncɛ cogo min k'o y'an bɛɛ hami ye o kumana Yusufu Jawara n'o ye dɔgɔtɔrɔ ye i tɔma ale ko cogo di a ko min ye i k'a dɔn ko tiɲɛ don ko fiɲɛ dɔw olu kɔni yera furanjɛ fanga a ka ko taabolow la ayiwa k'u bɛ k'a lajɛ sa nka fɔ min ye maa ɲɛmaa ye k'a bɛ fɛ ka k'u ta bala sa ni ka maaw bɛɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ sigi ka kuma ani jɛnkomaɲɔgɔnya o ka kɛ an ni i k'a dɔn ɲɔgɔn cɛ ko o bɛ furanjɛ fanga maa ɲɛmaa ka taabolo in b'o de jira Yusu i b'a ye k'a fɔ ko u ka sigi ka kuma ninnu kɔnɔna la Jawara ka fɔ la ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ an k'a jateminɛ ka danaya de da ɲɔgɔn kan ko n'o tɛ ko furanjɛ fanga maa ɲɛmaaw ni politikimaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko danayaba tɛ yen koyi fiɲɛba de bɛ danaya la u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko min ye k'a dɔn transition ye a dɔ la ko min ye fɛɛrɛtɔn tigilamaa dɔw ye k'olu yɛrɛ ni i k'a dɔn furanjɛ fanga ma se ka ɲɔgɔn faamu cogo si la ko jɛkulu min bɛ yen n'o ye i k'a dɔn membre ye cadre d'échange maa ninnu ye cadre maa ninnu ye k'olu y'a jira ko kumana ko furanjɛ fanga tun kan k'i dabɔ kuma bɛɛ la k'i k'o ta kɛ i ta kɛ dɛnɛnkɛrɛfɛ mɛru ye ka kɔlɔsiliw kɛ ka baaraw ka kɛ a kɛ ko ɲuman na bɛnkan kɔnɔ bɛɛ sen ka don a la a ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana bɛɛ den bɛ taabolo bɛɛ sen ti don a la bɛɛ tɛ se k'a kɛ bɛɛ tɛ se k'a kɛ bɛɛ tɛ se minnu ye jamana cɛ olu sen ti don a la kɔni ka tila ka n'a ci an bolo cɛ u k'u jɔ an ka dɔn bɛ k'a ci ka tila k'a ci an bolo aw ka cili marito yɛrɛ ma olu de tɛ mankan na bi o de ye tiɲɛ ye dɛrɛ n'i bɛ maliden kelen kelen ɲininka k'an ka kalafili ko ninnu maa ninnu ko k'u dɔ la kelen ka kɛ hali nin ye maa ti sɔn hali sigida ɲɛmaa maa ti sɔn olu de ye jamana in ci an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa
anye bisoro abana yusu okumana ko olu ka kinga tuyo ye ko France fa mauna ku yere kedene ngara fe mero ko besi nga do ala ay wolu taga ke kolosiri na ko nyana boye beke ikado akuke ikado inafo jamana debe da makakala chukomi ay ko minye ikado mi fe nuye kulu eje temine mi ke ko bagabagaliu ani mau papali ani ka mau bo dabolola ko te ikado ko atabulu ye wa ko ambero mi bi ko te ote de me ka nyeshi anga jamana ma o kwa na se ka anto fonana keta munumbe nanganga ngwa dishi dola ko kanye soro la ko tsika ke chukushila abana o luka kinai ay ko mi yambe wati mina bi o ko ni ko takulaje adola ko katre de change mi meno parti politique mawye olu ko franje fanga kulu be fe akanya ubulu aw dungo ko outita ukas weleli keneka katre de change jonunu koroliu ebu doa koroliu sekion munu ye ni be ka fa ganga yongo fe yelema mi fo Musa Mara kera premier ministre ya mun anabulu fogata se kalo kletani segima odogo ko ni se kato e burama ko fona tama kera ulushuka abana nga burama tara chomi alu mai ana apare na ni a parti miseno ado erebe hali masubulu na finu muna manga masi ko mo la na fedo fo abana ko mo foro la fedo be kana fo abene digala budi yusu ko na femi karo ga fo sebe onye ko akilina ko bina o fasiri ay ko femi kado sebe onye ani kado wuli kasho ya vi wuli ngaso ya mama o nyafara na ko mangele ndezane o kuma ko minyi kado o manyama uye ko kuma ko lubu kandi akagere kwa foku bina jona amanyama ko akuya kanu aka furanje fanga ako kekanya o ko seba ngo nganga kesa seba muno mbina ke kado ferene de baliti ke tawiye olufe alunu ka hakina nyuma mi no bisika keka ikado furanje fanga akeka adagu herela kulu bino seba ko ngo ko chi furanje fanga manyama ma o minye oluka klina nuka haju kono tarabala ay wakabe kunye munye abebe dokadara mi gora o ko furanje fanga akeko nyuma kake ay waku ya nyinisa ko minye fretonye olu ni gora na manka sikika kuma ukadamne tuguni ukanywa mvamu nyini ko sabati alibi konga kaka kene ministre des administrations territoriales o ka bonya konna la décentralisation ministry ko ka bonya konna la oni ka do fere to nga nywa nyini ka nywa famu o ka be kangelenga o ko fe mi nyi shine do ika do lakana ko mabi jamana songo geleya ani jamana yere ka bonya ka siga ma ko kuma famba bolla olu kansa nga mi nyi ka do ka fo ni ngoesa ni manu nu ku jole do ka jose ka ko olu ko ni tina ta ika do ka fo asizi keneka mi nyi ka do toguna atraore alega nobla sebe ni anya bo evo nouvelle horizon no ka bido mboli do yusu muro alaka nguna ja mi foite ke foye te gwanza bo annu mata yala tsega ke abekeke na dun kera fana utina sa afoko umawele de awo welela umata de bo nu dun mata fana usende karata fana na anno memo aisha ure ba do sari e baro mino karata ko jamanta mi ka giringirin doro president kura ka sigu jamana na folo mshwane mbolugulo anu we mishwe awo ibe ka san wolon vla kono de mi ngana mun ka fe awo ani saya ni ibe ka reka sanche awo yaro anke tu be sen abebe sena yano o kabibi ne nu damne na kuma chayarawo abana note kalata re mbase kuma te kambaima abana ga bele jile kebe ka yoro ke woyoy abana anu afle ni jamana shiti jo kalo kande abana nyamala sani musa la kani kalumba tige ni juga ne ashiria nu jamana ti jo aka ko tiga chefo chien mo o go chien gani chembe ma wore kunga ni akadawnye na golla nyire kunga te be ama ha o nyekele minado uldola minye avocado colombo Kolomba ale manna minye sukal kugala mega ni hagli bala ale na anga almamoni dugutigu anu to digu ubela jele enyuanye minye avocado sukal kugala mega minye ale maddo fo nga minye madam sika atuso adema association ko ale ko mi avocado sukal kugala mega aya jabi e kado ayepma minvo kama be ale ma amabbe demokratishima miye avocado madam sika atuso shugal kugala mega miye alamusa do novemgalo tleta anikele sambafla animuga anikele miye avocado anga awa miye anga manyemo noye avocado anga seko na anga dongo ananga dametiku noye dugutiku ni alimamuye moro avocado ulu koni awa miye ulu ni shugal kugala mega nyanye moro ayepma mi vonyana mafla ni re
min ye a ko an ka jamana in kabini aw k'a dɔn min ye 3e république n'o ye aw k'a dɔn maa minnu wulila ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye min ye ka kuma fɔ jamanadenw ɲɛna i k'a dɔn an ka taa démocratie la min ye aw k'a dɔn parti politique ka dayɛlɛ min ye fanga ka segin aw k'a dɔn so fanga a ka kɛ bɛɛ fanga ye bɛɛ fanga tɛ kafiriya kuma don bamanankan na kɔni a tɛ jɛmu fanga bɛɛ tɛ se ka jɛ fanga bɛɛ tɛ se ka jɛ fanga la ni fanga ma kɛ fanga yɛrɛ tɛ se ka di bɛɛ ma a banna wa bɛɛ t'a sɔrɔ yɛrɛ a banna walama bɛɛ t'a sɔrɔli kama an ka bamanankan fɔ fanga jɛmu fanga fanga min bi kɛ ni jɛmu ye jagoya ko t'a la bere t'a la busan t'a la a bɛ sigi ka kuma a kunna de a banna wa o de y'a jɛmu ma yɔrɔ ye jɛmu fanga nka bɛɛ ko bɛɛ jɛ fanga forobafiliw don a banna bamanankan forobafili ka ca a banna n'i ko i b'a dɔw lakile bi gɛlɛya b'a la dɛ gɛlɛya ma bɔlɔlɔ ko kuma ye bɔlɔlɔ bɔra min ne bɛ bɔlɔti de dɔn an bɛ bɔlɔlɔ dɔn dɛ awɔ bɔlɔti fana ye fɛn ye min ye nanzara gari ye fɔ couleur-manw kun don nɛrɛmuguman ni bilenman ni bulamanw b'a la a banna o de tun ye bɔlɔti ye o tun bɛ san anw ka musokɔrɔbaw fɛ k'a n'an ka gese ni falew ɲagami ɲɔgɔn na ka kosow dilan ka i k'a don dalibaw dilan gesedalaw t'a a don gese la wa Lajibo kun b'a kalama a filɛ mɛn nakura a banna bɔlɔti ani bɔlɔlɔ ne kɔni t'a dɔn n bɛ bɔlɔti dɔn nka n tɛ bɔlɔlɔ dɔn fo n'a kɛra komi i b'a sɔrɔ u bɛɛ jɛra kuma kan kɔni ne ka bamanankan dɛ an ko a tun bɛ yen ka kɔrɔ dɛ fɛn dɔw bɛ yen kan dɔw bɛ yen hali fɛn min tun ma da o tɔgɔ b'olu ka kanw na o hali fɛn min tun ma da diɲɛ o tɔgɔ bɛ o kan dɔw la quoi bon n'a dara dɔrɔn a b'a sɔrɔ a tɔgɔ bɛ kan in na internet kɔni o tɛ bamanankanama ten a nana don jumɛn ne kɔni b'a fɔ ko sisan kunnafoni di sira kuraw labanna kunnafoni cɛri siraw wala sisan kunnafoni nin bɛɛ y'a fɔ cogo don sabu tɔgɔ t'a la a banna cogo tɛ yan ture don awɔ baasi tɛ nka n'i y'a bɔlɔlɔ i bɛ e yɛrɛ de b'o cogoya dɔn a banna ko kalanbolo dɔw bɛ yen ko fɛn bɛɛ tɔgɔ b'o kɔnɔ fo n'a kɛra ten a bɛ sɔrɔ a bɔra o kalanbolo ninnu de kɔnɔ n'o tɛ an kɔni ye kalanbolo kɛ ne man da banna kunnafoni cɛri sira ninnu tɔgɔ mɛn a ye tɔgɔ ye a la a banna wa n ka karamɔgɔw fana y'u caman ɲininka i n'a fɔ organisation ka taa se kɔrɔ Solomanaw awɔ n ye Sisolo ɲininka Sisolo ko ale bɔlɔlɔ kɔni k'olu fana dɔnko tɛ nin na awɔ olu dun y'a dictionnaire ye a banna yɔrɔ a dan y'o ye dɛ Ala k'a kunnaja bɔlɔlɔ min ye aw k'a dɔn maramuso kɛ Siso i k'a dɔn ale kumana min ye aw k'a dɔn Sogɛl Kokala Mayiga a ko n'i y'an ka jamana in gɛlɛya kɔnɔ ka jamana ta tiɲɛ k'a bila maa minnu bɛ k'a fɔ n'olu kɛra démocratie awɔ i k'a dɔn a min ye u yɛrɛ bolo a cɛba ye n'olu kɛra sababu ye k'a dɔn démocratie a ka na min ye aw k'a dɔn n'o kɛra sababu ka Musa Tarawele bin min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a parti politique maa minnu bɛ yen Moro aw k'a dɔn jamanadenw kun sigilen bɛ ni min ye jamanadenw olu fɔra o jigi kɔ Moro don o don jamana bɛ ta cɛ ka taa fɛ min ye jamana kɔni bɛ suuli ka taa fɛ min aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Sogɛl Kokala Mayiga a ye nin kuma fɔ a ko i k'a dɔn awɔ min ye an ka démocratie a taabolo man ɲa min ye u y'a kɛ jamanadenw ɲɛna n'an taara démocratie la min ye sanu an bɛ nɔ o ji la Moro an bɛ tila ka nɔ kɛ nɔbolo sɔrɔ nɔ ye o y'anw sɔrɔ a la Moro politikimaaw ye anw sɔrɔ nka a y'a sɔrɔ an t'a dɔn ko politiki ye fɛn min ye a banna o y'anw sɔrɔ anw yɛrɛ kɛra kɛlɛ cɛfarinbaw ye a banna Ala barika la nka kɛlɛ kɛra n'a hakilina ni kumakan min ye a ma taa o sira fɛ dɛ janko jɛmu fanga yɛrɛ nalen kɔrɔ kɔ a marabaa fɔlɔfɔlɔ ma kɛ olu ka fɛɛrɛtɔn ye awɔ o de fɔlɔ ye tatiɲɛ da anw ma maramafɛn ko ka ban anw fɛ adama don a banna k'u ta kɛ ntomokun dilan ye foyi ma dilan ni jiri maaninw tɛ a banna an y'o dɔrɔn de ye yan Moro ne ko tiɲɛ fɔ ko dɔw sera an b'o fɔ koyi an b'o fɔ dɛ min ye aw k'a dɔn démocratie min ye aw k'a dɔn Sogɛl Kokala Mayiga a ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn nin san 30 min filɛ nin ye tariku fɛn fɛn kɛra a kɔnɔ Moro n'a kɛra sɛbɛn k'a sɛbɛn kan ka fara de k'a fili ɲamanminɛn kɔnɔ hali n'a bɛɛ ma fara an bɛ se ka ɲumanw woloma ka bɔ a la k'a tɔ bɛɛ fili a banna ɲuman b'a la juguman de cayara ni ɲuman ye a banna a bɛɛ n'Ala cɛ Moro min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la waati min na Sogɛl Kokala Mayiga y'o fɔ Madame Sikasuso ale bɔra min ka jaabili kɛ ko nin kɔni ye aw k'a dɔn ka marabolo ye ka ɲɛsin aw k'a dɔn fure minnu dara n'olu ye martyrs ye Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min aw k'a dɔn mouvement démocratique 91 min aw k'a dɔn nin min filɛ nin min aw k'a dɔn Adema
ajra ka fo nyera la ko premier ministre awkado adama association ma nyema memblane mara musika duso ko premier ministre ko ni wati na kakanga mo fara nywanga kakanga laje mi malido mi do dakle fe ka bo dakle fe chikomi wala sa malibe chiko ya mina bi mi beni kele obseka kesawe ninga tananye awkado gunga gumi nambela jileka nafabe agunga ko sebe ayo o hakilina nyuma yi beni kile bele buko nyini atumungalo wele ka siga kuma beto o nyini no feta ko ya nga ko be ngona ni mate ko ke nyoma memoro ni chef na mafo joli ga furaga ni anye ni ngono ne ce sont ces politiciens maliens na olu de anate les démocrates là ceux qui se disent les politiciens démocrates là bon démocrate ou yere o be mais a politicien te sabu ou ya on manager akaunke akele chefaru ni AJDP association pour le développement pour la démocratie et le développement association des jeunes pour la démocratie et le développement démocratie kuma kun forane hakilna mi ani anye kelo kene hakilna mi ado adema association CND association JLD ADID ani AJDP on nye manka ci AJDP re kera kele ci farin baye anga nye ma badale fle États-Unis bi no Musa Ketai Amadou Bemba Traoré balole bia no Musa Kamara balole bia alaga hine Dragona Draman Traoré alako ne fatura ya famu AJDP re dumize munu fora ongo chama bia no nga kele kera ne hakilna mi ko ti modi hakilna yelema ne jemu fanga kun dabora lafiya min gama olu de donna anna ka ambla akelela ado kama ni farasi nafiki kelen ya an kokoro madumba wi sabu na an akungwa na amta dugu ka masadila France Liberté Jean Didier Roissin aywa bashi wa soro colonel ambassadeur fana do bla la ko ka François Perrin blakata Perrin tara Didier Roissin na we kudeta kala di kana bara ubeke ya akara nyene yakui an nya kele chefori nya ke ngabi Sirablala. Kele kera ne hakilina mi. Kele kera ne hakilina mi. Kele kera ne hakilina mi. Sirablala de. Nga demokrasi. Mais ma vraiment sirabla. O politique mau di sirabla. Madame Sike so aka demokrasi tambisaba. Amma heresi na sa maniche. Sirablala de. Ni siratuma bla fiyo. Muro jelti frake nenga. Ni siratuma bla fiyo. Amfile keno kene ka ositi fo. Nga martiru sara kumina ofana make. Nale ko shobare ga martiru mbarabo martiru re sara kumina make o kuma joye martiru java démocratie alors ce qui se dit démocrate no te sara kumina mako ede ni martiru ko do amo kungoro tan jugumaye ndesane nga ni martiru ko kuma nana wallahi usara kumina amake oyi o kuma jon nodu o ya soro shogali tede moro menakura no na ameka bolika yele mami ambe bolika ka katamni sport ko fef mami kisa tira dola ne kerefe ko ba ala kamali ko kera ambe aw karambe na ne do age na fa warte mi yorola bosula do age chamo ko wali buguna fa warte mi yorola buri blintrena ni alache ni begara ni ngo sembe anga ni ko nunu salo angulu da kerefe anga finun ko kuje maliko ingake no te nango ambe ni korole bela wuli do brilebe ko tigede seki dubia ni ala ka fadre aya bo zaba do no ko kola basite yusu anga ta sugula suta kuma sera so ambe bafo ga be wala mando ni Petro Bama a PDG a kaddo Chokmar Karanyara amba fo sanga ani wati Karanyara nyangma moro groupe commerce Ablaye Maiga ni Maiga fo bi Diallo fo Bamwa Mariam Diallo wala Bamu Diallo ni Maiga fo ibe Diallo fo Bamaramu wala ne ko Bamu wala Bamu oye mbato may ale Bamu Diallo ale fana flane umur Bamu tabaraka ale madame honorable ka Diallo jeri ko dili ka ben nyangma abana anyere wolo dogoni no ya wolo terimuso dogoni asuko pasiso kabisegu ko ga foli fiye yusu e ka asudo ala ne ka bintu miniji dogoya nga e ka asuko kana awnyeji che bintu kula ko nga ko ka fiye ko anga je ka do ka e ka furusiri dogo dambe karinata ni ala ka je segu ya dimashi anga do bay inshallah anga do bay awo wallahi anga do bay asuko pasiso kani maya ya rabbi ama na ambe do ke ala ka furu kani shibe ka furu tututuye ala ku kambe ku funu fo nyongo ka dogo dumanjira anna ni ala ka je ka fatogo dani batogo dabu Allah amin rabbi ga dinyeni bocha ya tasuma me gwala
kaba ma kɛ fɔlɔ l'avance ni ka duwawu ye wa a bɛ jaabi abana ma Yusu an tɛ don kunnafoni kɔnɔ an ka don kunnafoni kɔnɔ moro a bɛ ka dɔn an ka soba minnu bɛ yen moro ni miiri a yɔrɔ dɔw la a bɛ n ka kalifa tɔɔrɔ an ka soba minnu bɛ yen n'o ye a bɛ ka dɔn batimanba minnu moro ni a bɛ e ka taa yɔrɔ dɔ la bari n b'o f'i ɲɛna ni taara ye o bɛ ka dɔn o feerela cogo min a feere la tɛmɛna cogo min ni a bɛ ka dɔn énergie min bɛ yen ani a bɛ ka dɔn douane o jabalakɔrɔ min a bɛ ka dɔn n'o filɛ nin ye suguba masurunya la suguba yɛrɛ kɔnɔ gare kɛrɛfɛ ala Yusu n y'a san ka so diyagoyalen n ko u ye nin fana feere u y'a feere wa bɛɛ kɛra fanga tɛmɛnen in na a banna trésor dɔ tun bɛ sugu kɔnɔ ye bâtiment public bɛɛ o fana yawu i sigilen bâtiment public kɔnɔ jamana ka baarakɛlaw sigilen i bɛ maritotigiw ni biɲɛtigiw nalen k'a fɔra k'u kana ci k'u ka minɛnw k'a y'a ka minɛnw ci a bɛɛ n'ala cɛ o kɛra walahi faso tɔgɔla so faso tɔgɔla baarakɛlaw b'a kɔnɔ pigi ni pelotigiw fana b'u dala k'u ka bɔ k'a bɛna ci moro ko jɔnforoya tile kuncɛ ni wele kɛra nin bɛɛ nɔfɛ Mali ko na diya moro e ka jateminɛ kɛ terrain langolo minnu bɛ yen moro a ka dɔn olu bɛɛ lajɛlen ka mun na min ka dɔn bâtiment minnu bɛ yen n'o ye jamana ta ye moro u y'olu bɛɛ lajɛlen barade i b'a dɔn baradeli don wa k'a wɛndɛrɛ wa u ye Amadu ka so fana k'o minɛ a la a b'ara ATT Amadu Tumani Ture halala so o fana minɛla a la fanga in kɔnɔ a b'ara Asimu n'i sera k'o segin o bɛ diya n ye dɛ moro ni aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'o tɛmɛna ka bɔ yen bi fɛn min bɛ yen moro o ye aw ka dɔn immeuble min ye maa dɔw ta ye moro olu kɔni kɛ bɛ k'olu bila sugu la bi dogodogonin dogo la dɔwɛrɛ tɛ kabini o kile maaw kɔni wulila moro aw ka dɔn min ye sɛgɛsɛgɛli la olu kɔni bɛ k'u dɛn k'u ka so min ye commissaire de b'o tɛgɛ nɔ ani agence immobilière dɔw moro olu de b'u tɛgɛ nɔ min y'o bɛ se ka bala k'a feere moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ale tɛrɛmɛni janda la min aw ka dɔn e kɔni ka dɔ di dɔrɔn moro walasa olu tɔgɔ ka bɔ a la k'a b'a fɔ ko wa a feereli min filɛ i sera ka taa yɛlɛma i tɔgɔ la wala e fana ye ko sɔrɔ sa dɛ moro ko damadangolo de bɛ anw ka jamana kɔnɔ bi terrain langolo ani ka dɔn min ye place publique ye fo ka taa se espace vert ma moro nin bɛɛ lajɛlen kɔni aw ka dɔn olu dunna sa moro aw ka dɔn a tɔ sɔrɔ min ye bâtiment public minnu bɛ yen moro n'an ko jigi olu ye moro aw ka dɔn olu fana dunna nka bi aw ka dɔn kɛnyɛrɛye tigilamaw moro aw minnu ye jamana nafolo ŋanamu yalima aw ka dɔn minnu sɔmi bɛ u yɛrɛ la yanni o tile ka ko ka s'u ma moro k'olu de kɛ bɛ aw ka dɔn k'u ka min ye immeuble ni villaw ni awa bâtiment baw k'olu bila jɔyɔrɔ foro dun u ye forow kɛ cogo di forow fana bɛ yen et pour ça i ye min ye o ye immeuble de bâtiment forow fana bɛ yen mais c'est vrai a bɛɛ n'ala cɛ forow bɛ yen o caman kana siga dɛ o fana k'i bɔ yen mɛ min f'i ɲɛna u bɛna maa wɛrɛ de kun dɔ bɔ cɛcilen na ni ninnu ko ninnu mana wuli sɛgɛsɛgɛli mana daminɛ u y'a feere minnu ma olu ma ko sɔrɔ wa olu y'a sɔrɔ kɛ ayi olu tɛ u b'a feere commerçant de ma commerçant ça fait olu tɛ foroba cakɛlaw ye voilà o de don moro o tile kɔni bɛ k'i sɔn min aw ka dɔn nin min filɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la aw ka dɔn maa minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ aw ka dɔn nin ko n'u ɲin b'a la moro olu kɔni b'a fɛ tubabu ka kuma la k'u débarrasser à tout prix u ka fɛnw na walasa aw ka dɔn min ye i hakili b'a la an ko yan ko maa b'i boli ka taa fɛn dɔ ta ka tila k'i dogo ka n'a bila n ko don dɔ bɛ na n ko n bɛ n ta ɲini jamana kɔ kan ko don dɔ bɛ na i ta o dunni ko b'i kamana guwa kuma in fɔra yan a banna i hakili b'a la dɛ hakili b'a la wa n'an tun ma kunnaja ala y'a bɔ fagajugu bolo u tun bɛ lataniso ninnu bɛɛ feere mun lataniso in bɛɛ tun bɛ feere i tɛ u kana o kuma ala de y'i bɔ i kunnajɛlen de bɛ ka nin fɔ tan bɛɛ t'i kun b'a mɛn ko Gabriel Ture feerela ko Pongé feerela. Dara hôpital Mali ko hôpital de Mali o kuma feere. Wa o tɛ se k'o feere dɛ. Hali Segu l'hôpital. Seydou Musa Traoré bɛ yen. Gise.
Gishe so mara ni amiga klisi karingi dai musoro gishe ki baba ke gishe ni bazo che gishe ba tu tala se bayo seru putasra ka amiga klisi karingi dai musoro toro da yusu abete kuna bone ene pana mbaleta ni ene pana ta minyi kado ka fo kuna fone ko kado afundeni kumbarika buena tumutu fundeni barika bonya kunye jumenye munye julado e ko ode bonena nina ka beni sibiri temene o karakata banani sola sigi woroe o kuma chama banana isedenye do bana kwe yusu ko kunungo kari me nova mo kole ngle mwana ngle tumutu kibai ka fo ko ni kundu na dugu kono anakinyena ko sanga sigile do anakinyena ko mate dugu kono dugu bolo nyambela jiri bata kuna ku ite maye yusu ko robela jiri furane kaje so mada fe ibai ka fo so mada jona fe ko minye muruti ma do murutila ni ga boka dusuma kasa ira ka tama boloda ka sira bela jiri mine ka kangara undawro do la ka minye ka do balahu ko lu fana dawro do la ay waga kiun yere tige ka bonyona ka sabuke munye awa ko minye jula do ene ko merisa do ko onikene karabara ka do ka kingono abefo mi mako abaraju ndaranze njo ni yoro inayo abaraju okumana yusu ibai ka fo ko commerçant ke fakali mi ngerasa ko de nanani ka do ni fudeni badebe masire jofa ale an kuna foni bi masire ka fola ako kuna foni munun zorola ku ya jira ka fo ko mado tumbe jamana ko e marama fentigu ye olu de marama fen yemugu ka bo o kulu nana do jama ko mado nana sake mutola sake marama fen tigi do unana mutola no bolve se vlay ka beni sibiri do nyen ba makalo kile muwa kana do ni chenga butiki kono funangeni do abaka julaya la dahiri menyini ko mana dokela ikado unana do aka ko faka aka sorokele di uma kile mu me sorokele ko fako di uma aya alaje minge ki ibana mini une aka soroche o kama nyamingo jamara mafebu bulo yo de bosa ko dati ikado commerçant geina akoni banana ya ta ni gata na yekene ya sola no data be ikado ani tora ko la kwe odu sejede be na karima minye mawye usulla ka muruti na foni ikado adama de nga sitane wuli ka tumutu bolonja mire ka fa bela jile ke ikado manganye ka dusuma kasa jira aywa minye ikado ka fo uke yake pine jenuye ka ikado nya fo tugu mi balanda yoro dola ka sira do tige mateta matesigi wakagla ki ukunda doka ko siga kele mamunu nda ka fo kulu seme falina uyu kunda o ma doka sigana mayala mana bisigi koni ayanga ga boko sebe o bisigi bolla mamunu nga ku goko ulu seme falina mana uyu kunda o mama sina nunga ukunda le uluka ulu fana yere nyininto anu yere kumaboto ulu fana murfata ku bu yere kumabo odin nani mugu chiye jamala o mugu min chirasa yusu ibai ka fo murfakse ay do soro ay do bana ay wako do yere koko makele ni tura o fana naka beni kunungo wulika joye o fe mi ka do ni sanga yesa ay wako mi wulika jolawi ko uye ikado wulika joke mamina uyu kunda ikado sugudoka usuguni mimbe no ikado ko yugutaho usuguni uyu kunda yenga o commerçant ko famba ye larabula maye ku du sigale do ala ko larabu de beni mbara mas no ku ni kata fleni kala matiranyo nawa ko ikado atobe ke shiya ko kele o kuma ko larabu ulu sirango jugu ukalla kana ngunye anu ku yere ni kuma bo ulu fana yuka yoro bela jide datugu mele ko iko bole o kuma yusu fundani barka bunyana ke ikado tumutu akara sababu ye bitigi wo bere ke yoro miseni wo mama be ko de be ikado ka barada da lele do ali sugu vie bafla mimbe ukayoro la ka bela jide datugu ka sababu ke joro e Otmana minye kado tumutuye ka kungara kata badani sola sigi woro ikwe ibai ka foko ulo masiri tabo no larme ulu den nasa yasa basigi biseka na dugu ereka suma ikado ka mauko lu nyama jofolo otmana ko minye ni ngwe ko sanga ni wati ibai ka foko ni ngoni ekwe ko fuleni galama chinyo na tumutu anika do marabolo nun bela jirena kibai ka foko afundeni abi wuli yoro ngile sabu sugo kumune ko labo mango yusu otmana fe minye kado wulika joke ba wiye ka labeke ku yikla ka wele bla mauma ko beke shoni jito jigi o kuma ko na manya uyu sebe jira ka ba ku ka kele jigi su o kibai ka fo tumutu ani ka do anga ikado sahili bulu o mara bulu nu yusu ko kuma be nimbala o masina ni kasara masina o debe sigi dawla mau ni nyonche shiaw ni nyonche ko ka sabuke maubeno ulu fana te foi la karaplia ko adama do ni nyonche o karapli nu mana ni bara masina uke siga bina do mau ni nyonche o
siga bɛ se ka kɛ balaw ye k'o funtɛni barika bonya fo a bɛ kɛ i n'a fɔ tuma dɔ la ka taa ka maaw bolo da o kumana k'a kɛn bɛ ka sigi gɛlɛya kabi 2012 ni i k'a dɔn nin yɔrɔ ninnu bɔra u dabolo la a hakilisigi ni basigi ni danaya o ma se ka sabati maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo si la wa ko bɛɛ jɔrɔlen don wa kelen don jɔrɔna ko ba ye an kelen bolo bi Masire Diop a ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ ne fana kɔnɔ ka Masire Diop ni ale ka sɛbɛn bila Seydou Jara ne b'ale ka sɛbɛn da min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Moro a bɛ k'a dɔn n'an ko jamana nafolo kana mun ka dabila hali bi dɔw kɔni bɛ olu jɔyɔrɔ ti ngolo fa yɔrɔ min dir'u ma Moro a bɛ k'a dɔn maaw ka dana min dar'u kan ko o tɛ ka b'u jigi kɔrɔ wa min ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka taa yɔrɔ jumɛn OMH min ye OMH Moro n'i y'ale kofɔ i k'a dɔn awa office malien de l'habitat Moro a bɛ k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin a waati a bɛ k'a dɔn tiɲɛni bonyana ye o kɔni ye maa dɔ wele Moro ko o kɔni ko na n'o y'i bolo don a la Moro a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a na se a bɛ k'a dɔn min ye ka a minɛn fa nka a bɛna sa Moro jaja a bɛ k'a dɔn olu tɛ nin ja in dɔn min ye DG Seku Demba Moro Seku Demba a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye a baarakɛlaw kɔni ani k'a dɔn maa minnu n'olu dara la olu fɔr'u jigi kɔkɔ ye ni maa min filɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ k'a dɔn baarakɛyɔrɔ maaw yɛrɛ kɔni ko k'olu t'a fɛ bi u t'a fɛ sini Seku Demba Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye dogodogo ni dogo ani dibi Moro a b'o min kɛ baarakɛyɔrɔ la Moro i k'a dɔn nin jɛ in kɔni maa lafiyalen don et puis a lafiyalen don maa bi jaabi a bi ja min ye office malien de l'habitat min ye vérification min kɛra n'o ye sɛgɛsɛgɛli ye Moro sɛgɛsɛgɛli la min ye o bɔra ni ŋanamu caman de ye min ye a bɛ k'a dɔn suɲɛli caman Moro a bɛ k'a dɔn min ye OMH Moro a bɛ k'a dɔn min bɛnkan min b'u ni jamana cɛ ani ka dɔn ani kɛnyɛrɛninw ni ɲɔgɔn cɛ Moro i ka dɔn wari a bɛ bɔ cogo min a bɛ bɔ ten vérificateur général taalen sɛgɛsɛgɛli kɛ sa min ye a bɛ k'a dɔn 2016 2017 2018 2019 Moro a bɛ k'a dɔn min ye 1er janvier fo ka taa se ka mars kalo tile 4 ma Moro i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la vérificateur général ko a laban u n'a ka papier fili ni ka boli tellement que ɲaga min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na a yɛrɛ ja bɔra a ja bɔra Mali k'a sababu kɛ ɲagami kunda n'i m'a da maa min na k'o bila yɔrɔ min Allah anw ka jamana in bɛna jɔ kuma jumɛn sa nin de y'a gɛlɛya yɔrɔ ye Moro min ye a bɛ k'a dɔn nin min filɛ nin mais nafolo min n'o ŋanamunɛ ye a bɛ t'i jɔ 200,000 ani 440 ani 800,000 Moro a bɛ k'a ni jateminɛ kɛ i bɛ k'a fɔ 58,000 bɛ yen olu kɔni o taayɔrɔ ma dɔn fiyewu Moro hali tɔw bɛ yen n'olu kɛra ŋanamu ye ka papier dɔ dilan olu la ten o papier ni sababa ma bɛn vérificateur général kɔni a ye tɛgɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan Moro a bɛ k'a dɔn min ye nafolo dɔ bɛ yen o bɛ t'i jɔ 1,000,000 ani 9,900 ani 7 la Moro a bɛ k'a dɔn min ye o kɔni Moro ko o taayɔrɔ yɛrɛ kɔni kɛlen ma dɔn fiyewu Kajimi n'u y'o ta litiri 200,000 ani litiri 30 a n'a kunkanfɛ 400 ani 39 Moro ko wari tari jɔ joli la 1,100,000 ani 1,600,000 ani a kunkanfɛ 34 Moro sɛfɛ wari la o tɛ foyi anw kɔni ka dunni na o tɛ foyi Mali ye ka dunni na o tɛ foyi million i ta don de tatigiya fasodenw ka wari ma dɔw mago bɛ tatigiya la fasodenw ka wari ko buru ta don k'u b'a fɔ ten de buru de Dani Sanji ko buru ta don manje dɔrɔn buru ta don voilà buru tɛ Mali ye a buru de ye Mali ye kɛ a ye Mali yɛrɛ buru dun ka ban an tɛna tɔw ka takula y'u bolo banna an ka taa Moro a bɛ k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen min na n'i ye Fasiriba ka fɔ la vérificateur général kɔni a taara fɛn sɔrɔ ye Moro a bɛ k'a dɔn a yɛrɛ min ye a bɛ k'a dɔn a yɛrɛ ka kalifa tɔɔrɔ la Moro ko n'i y'a ko ta k'a lajɛ min ye a bɛ k'a dɔn nafolo donna sira dɔw fɛ o siraw a bɛ k'a dɔn min ye a ɲɛmaa ani a ka comptable olu de k'o taayɔrɔ dɔn n'o tɛ a bɛ k'a dɔn baarakɛla tɔw wa Moro olu kɔni jigilatigɛlen don baarakɛyɔrɔ in na
ni waati la muru t'a dɔn b'a kɛ cogo min na min ye ala ni maa ka taabolo jugu fɛ ani baarakɛyɔrɔ a taabolo jugu min ni aw k'a dɔn segu dɛba muru n'a kɛ bɛ ka baarakɛyɔrɔ bila kunbilenna la min ye baarakɛlaw yɛrɛ t'a dɔn a bɛ ka taa ni baarakɛyɔrɔ sira min fɛ olu wulilen don k'u jɔ bi dɛ wa n'i ko i b'o ɲɛɲini u b'i lisansi a banna ɲɛmaa b'i lisansi a b'i bɔ yen nɔ la foyi t'a la o tɛ foyi awɔ Mali kɔnɔ o tɛ hakɛ yɛrɛ nka muru n y'a to ala ma a bɛ jaabi don dɔ o k'a sɔrɔ maa min bɛ siran ala ɲɛ kɛ o tuma ala k'an kunna diya amina yarabi ni sira yen mun y'a to ala maa bɛ maa min bɔ a dabolo la o y'a sɔrɔ o bɛ ala yɛrɛ dɔn seeru jara ni ale ka fasire an y'a bɔ imanite kɔnɔ n'o tɛ n'i ko k'i y'a to ala ma o ka di dɔw ye dɛ awɔ a bɛɛ n'ala cɛ nka n'i ko k'i y'a di k'i taara santaramabiri la u b'a ɲɛnabɔ a bɛɛ ne ni ala ala t'i ye o taa jila i la mumuru a kan ka ye cogo min na o man di maa si walahi fanga o fanga ni i ye maaw ka nafolo ŋanamu awɔ n'i ye maaw ka nafolo cɛ ka tila ka maaw ni tɔɔrɔ jamana ka taa n'a ye sira jugu fɛ ni jamana denw ko k'a y'an ta to ala ma ayiwa muru a bɛ bɔ i la ala tɛ maa kɔni ta a b'a yɛrɛ sago de la maa dɔw ye maaw dɔgɔya nɔ k'u bɔrɔ nɔ n bɛ misali de ma isakaw jemi minnu tɛ gbɔdɔ bɛɛ ko k'a y'a ta to ala ma n ye n ta to ala ma bon ala dun b'a yɛrɛ sago la nka bi c'est parle même pas cɛ ka kuma à la réseaux sociaux il faut que reconnaître que ala est puissant Dieu est grand il parle même pas bamanan ne pas petit ça mais Dieu est grand est-ce que page n'est pas fermée même bon bouche bée Youssou indépendant an b'ale ta an ye indépendant ta i b'a ye k'a fɔ ko nin ye muso dɔ ye a y'a minɛ k'a cɛ nin bɔ a la dɛ mun de n b'a dɔn fɔlɔ wa ɲɛfɔ Silamakan Sakɔ ale de tora min y'a fa Namisa Jawara Namisa Jawara ko a cɔmina o ye min ye lakana tigilamɔgɔ ye 17e arrondissement maaw o polosiw u ye Namisa cɔmi fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni u y'a jira k'a fɔ polosiw ka kunnafoni sɔrɔ sira ko Namisa Jawara i b'a ye k'a fɔ ko a y'a cɛ de to sunɔgɔ la furucɛ yɛrɛ dalen sunɔgɔ la utu kalo tɛmɛnen o tile 7 su fɛ o bɛ i k'a dɔn hakililatigɛ sunɔgɔ la waati min na Nafaji n'o bɛ sigidaba fɔlɔ kɔnɔ commune 1 o kumana i b'a ye k'a fɔ Namisa ale de ye jele ta i kɔrɔ ka taa cɛ hakilila tigɛlen dalen sɔrɔ k'a fara kun jele da cɛ kun cɛ golobara k'a bɛ wuli a ma se a binna nɔ la tuguni Namisa y'a tɔ lase bɛɛ da la cɛ Namisa Jawara de ye nin kɛ dɛ Jawara Diko Jawara Diko a kana fɔ tata ye dɛ o kumana Yusu min ye k'a dɔn cɛ binna nɔ la o kumana min ye k'a dɔn a sɔrɔla ka jele ko i k'a dɔn ko o jele ka a kɛ ka cɛ tɔ dasi Namisa Jawara a tilalen kɔ cɛ faali la waati min na Yusu i b'a ye k'a fɔ a ye mun de kɛ a ye manaforokoba dɔ ɲini k'o fɛnsɛ i n'a fɔ k'a bɛna sogo a da k'a kɛ tɔnɔ ye min ye k'a dɔn k'a fɔ a ye sogo an bɛ nin Bellemare ka fɛn de la quoi. Allah kosɔn. Complément d'enquête. Diɲɛ. I bɛ nin Bellemare ka fɛn de la. A bɛɛ n'ala de ye. Ani crime district. Crime district. N'i y'o o jabaraninw lajɛ. I bɛ nin fɛn ninnu kuma ye. A banna. O kuma Yusu. Fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ ko Namisa k'a ye ala minɛ sa a ka nin jinɛjugu baara in tɛmɛnen kɔ min ye k'a dɔn ni sitanɛ baara in tɛmɛnen kɔ a ye i k'a dɔn manaba de fɛnsɛ sa ka cɛ k'a tigɛ k'a kɛ sara 3 ye ka sɔrɔ k'u ta k'u don manaforokow kɔnɔ Yusu a tilalen kɔ o bɛɛ lajɛlen la a y'o dɔnniba de ta sa diliba k'i kunda Dugabugu kan Dugabugu ko fana bɛ sigida 5nan fɛ commune 5 Bamakɔ faaba kɔnɔ yan k'a taara o Dawudabugu sa kɛ a y'i kunda Dawudabugu de kan o fana bɛ sigida 5nan kɔnɔ Bamakɔ faaba ya min ye Namisa ye a n'a ka doni sere ye diliba ko kɔfolo dɔ bɛ Dawudabugu ye o kumana Namisa taara ka taa ka sogo ninnu suuru ye cɛ sogo a taara o suuru ye waati min na o kumana i k'a dɔn maaw ɲɛ nana fama a ma cɛ tɛ ka ye Namisa hakili latigɛlen a kɔni nan'i sigi ko ma kɛ o kumana min ye i k'a dɔn maaw ɲɛ fɔra cɛ kɔ waati min na u ye ɲininkaliw dabɔ wulikajɔ o kumana dɔw ko karisa ma tunu o kumana min ye i k'a dɔn Silamakan Sakɔ ye a somɔgɔw wulila o yɔrɔ la ka taa ɲininkaliw bolo da o kumana u y'a ye k'a fɔ ɲɛti ka sɔrɔ Silamakanko la u taara 17e arrondissement na ka t'u damakasi olu maaw ye damakasi kɛlɛ ye min ye k'a dɔn olu ka maaɲɛmaaba ye commissaire divisionnaire Seydou Kulubali ale ye k'a dɔn a ka cɛdenw wuli o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen la sɛgɛsɛgɛlikɛjɛkulu u y'o labɛn o sɛgɛsɛgɛlijɛkulu maaɲɛmaaya o tun bɛ commissaire adjoint de police bolo n'o ye Adama Kita ye Adama Kita Diallo ale fana n'i k'a dɔn
professeur stagiaire min be no ye Aïssa Sumutere ye olu de ka do nyamne bere tani sɛgɛsɛgɛli ko la ka wuli ka jɔ kɛ jɔjɔlima jɔ kunnafoni da ni kulo ni da o kunnafoni ani ka dɔ k'a fɔ u y'u yɛrɛ ka kunnafoni ɲini sira u y'olu bila fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka jɔjɔlima jɔ dabɔ novembre kalo tile 8 tɛmɛnen i kɔrɔ dɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ muso in ye n'o ye i k'a dɔn cɛfa muso in ye namisa i k'a dɔn Jawara u ye a jɔjɔlima jɔ fo ka taa bɔ ale de nɔ kan o kumana u y'a comi waati min na ka ɲininkali busamisɛnw guwanna a ma kuma sama ko ye a ye jɔnko Ala fɔ k'ale de y'a cɛ faga ko ka tila k'a tigɛ tigɛ o kumana k'e y'a bila min a ye i k'a dɔn lakana tigilamaw ɲɛ minɛ dɛ ka taa n'a u ye fɔ Dawudabugu kɔfolo in na a taara kɛ kɔfolo min kɔnɔ ye ka taa u jɔ kɔda in na yen nɔ k'a yɔrɔ yira u la hakili latigɛli wa ala ma bɔ a dabolo la tiɲɛ furu ye u y'o ye i k'a dɔn manaforokow kɔnɔ o kumana min ye i k'a dɔn sɔrɔli tɛ kuma min na o ye nin ye u ye Namisa Jawara u y'a labɛn i kɔrɔ commune 1 tribunal k'a ka kow bɛɛ lajɛlen ta k'a di o ma parquet o ye i k'a dɔn sɛbɛnw labɛn o kumana Namisa ko yanni sɛgɛsɛgɛliw ka ban yanni wulikajɔw bɛɛ ka ban a kɔni comina k'a don bɛrɛ la i k'a dɔn k'a sabu kɛ k'a y'a cɛ fa mandat de dépôt ko o na da ka Yusu an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ u ka bidon boli don fasiri jɛkulu ka nɔbila sɛbɛn dɔ fana ji kalaya k'a cɛ bɛna muso filanan ta ko o yira kwasi o balabala ti awɔ ko axe central yan fan dɛ penala ka taa ji suuru ye ka cɛ kɔ balabala ni i ka dɔn jiwa non ni fana ma ɲi sa bari bɛna muso fila ta i kan ka boli cogo di o de la cɛ dɔ ko ni marteau b'i ka so e ni muso fɔra ɲɔgɔn kɔ tile fɛ e nana su fɛ dakuma sera e ma marteau in ye i ka casque don k'i da cɛ dɔ de dun fɔ dɛ Allah no ti ma kisi muso ni kiliya to muso fɛn bɛɛ ma Ala ka wura ɲa Ala ka sɔrɔ inshallah muro i yɛrɛ wololo fam an b'a fɔ a min ye Fatigaya Gise Nigila muro n'o bɔra ye an bɛ aw k'a dɔn Madame Doumbia an y'a nabɔ an b'a fɔ Bakɔ Jikɔrɔni Aseyila muro n'o bɔra ye an bɛ Jibril Male ale aw k'a dɔn min ye ale kiiritigilama ye Dire n'o bɔra aw k'a dɔn Abibatu Mayiga ale bɛ cour d'appel Bamakɔ Abibatu Mayiga an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn cour d'appel la ka foli lase Mamadu Bili Ture ma ale bɛ Kolokani muro Kolokani na an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Amadu Baye muro aw k'a dɔn Morimina Mori an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Fila Sirimanja a n'an furumuso Nɛnɛ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka tanti Awa Jara fo Ɲamoyi Ture Madame Kumare tanti Asu ka foli lase Basigina Keyita Jangina Keyita Akrɔsi Aluja ko bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma ni tanga in na ayiwa an bɛ foli kɛ n yɛrɛ tɔma ye Modibo Sisoko ale ye kinésithérapeute ye i k'a dɔn hôpital du Ponge an ka foli b'a ye k'a bɛ foli kɛ i k'a dɔn renouveau baarakɛla bɛɛ lajɛlen ko Ala ka kɛnɛya sabati an ma min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin sanga in na an bɛ foli kɛ Madame Babi Umu Dilika Togola ale fana bɛ sirakɔrɔ Dunfin ko k'a ka foli fɔ Isu Traoré ani renouveau baarakɛla bɛɛ lajɛlen ko an tɔgɔmani dun ko yala k'a ka kɛnɛ wa baasi foyi t'a la Ala barika la awɔ Madame Konate Araba Sibi i k'a dɔn surakamuso a n'a furukɛ an ka foli b'u ye n'o ye i k'a dɔn Konate olu bɛ sanga in na Tabakɔrɔ ka foli kɛ n tɔgɔma ye Modibo Kulubali ale fana ye alfitiri kɔrɔ ye a bɛ artisanat ka foli kɛ kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen waati mɔrɔ an bɛna wuli abada n'an ma kɔɲɔkaw fo Seydou Ndaw ka taa se Madu Ndaw ma olu n'u ka madamu an y'u ka furusiri kɛ a kɛra dama dama ye a diyara dɛ an bɛ dugawu don kɛ yarabi Ala ka seni bolo bɔ a la mais n bɛ min fɔ Madu Ndaw ye Ala ka kɔtaw a da kana to a la dɛ ni kɔɲɔmuso bɛ bɔ kɔɲɔbon na dɔrɔn ani fɔɔnɔ ka bɔ n kɔni b'a dɔn Seydou Ndaw ta y'a sɛbɛn sabu plaisir ma o ka kɔɲɔmuso ta wa k'a bɛ t'o jigin jiri suma la wa Seydou y'a ka gulokiba fori k'o da kɔfɛ k'i bolo da kan ani fɔlɔkɔ bɛ plaisir kɔ ne ko k'a tɛ taa n'a ye sa Seydou ne Seydou ye bolila n'a ni poussière gulokiba f'a bɛ funu la hawla a ye ko plaisir ta sɔrɔ o ye koyi ja Dawulakaw ta bɛ taa di Ala k'an bɛ sababa ma ka kɔtaw jira n na a k'an bɛn